Sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ. Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ. A mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔlen bɛ radio Mali la n'o radio fréquence 93.8. Kunnafoni a bɛ di maa min fɛ Yusu Koni Yusufa. Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele. Nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛn. Ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko a na bɛ dɛsɛ. Keriba Yusufa i ni sɔgɔma. Awa ni sɔgɔma. Foli baasi tɛ. An bɛ Ala fo ka barikada. Kosɛbɛ. A ye bi yira an na. Utukalo tile 16. Awɔ. San 2000 ani san 21. N'o ye bi tɛnɛndonya ye. Awɔ. Ko dugubila ka fisa ni ladala wuli ye. Ni tiɲɛ ye. Halisa ko radio man di mankan don. Ni o ye sini ɲɛsigi ani ɲɛtaga radio de ye. Siga t'a la. Radio fréquence 3. 93.8. Awɔ. Ko bɛɛ bisimila an ka kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ. Siga t'o la radio ye fréquence 3 Keriba Samake. Yusufa. Fasiri di sɛbɛnw ɲɛ min d'a ma. An ɲɛ minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ. Awɔ. Kunnafoniw n'a nasira. An yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere. Awɔ. Yan'an ka mawelelen bi sɔgɔmada in na. Molibo jaabi. Kosɛbɛ. A tun talen bɛ taama la. Awɔ. Mais alhamdulilayi a ɲuman sera a ma yan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman don studio kɔnɔ yan. Amina. Kunnafoni a tɛ kɛ basi ye k'a bɛna bɛ dɛsɛ. Ni Ala sɔnna. An ka walawala limanaw k'u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ. Keriba yan'an ka don sa. Awɔ. An bɛ dugawu kɛ an ka jamanaba in ye. Kosɛbɛ. Maliba in Ala ka jamana in ɲuman bɔ. Ami. Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo. Ami. Ala kana an ka jamanaba in kɛ jugu sago ye. Yarabi. Ni sago jugu sago. Ala ka Mali kɛ maliyɛnw sago ye. Amina rabi. N b'a préciser k'a da kan koyi. Kosɛbɛ. Maliyɛnw sago. Ala kana kɛ maa wɛrɛ sago ye dɛ. Jugu sago Ala k'an kisi a ma. Amina rabi. Keriba an bɛ dugawu kɛ an ka denmisɛnw ye. Kosɛbɛ. Ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ. Awa defu kɔni o labɛnw bɛ sen na. Kosɛbɛ. Baaraw na daminɛ bi. Awɔ. An bɛ dugawu kɛ denmisɛnw ye. Awɔ kɛ. Jaabi ɲuman Ala k'a d'u ma. Denmisɛnw jaabi ɲuman fana tɛ taa kalan kɔ dɛ. O kɔni. A ye kalan kɛ. Awɔ. A ye kalan kɛ. Kosɛbɛ. Depuis san daminɛ an b'a fɔ. Kosɛbɛ. O kuma la examenw bɛ sen na waati in na. Jaabi ɲuman Ala k'o di denmisɛnw ma. Ami ami. Keriba Samake. Namu. An tɛ nin bila daga girin da la koyi. Kosɛbɛ. Keriba an bɛ taa ba Awoyi fan fɛ. Ka segin ka na ni ka a wɔɔrɔ limanaw k'u ka taa da sɔrɔ. Ala sɔnna. Awoyi Keriba Samake. Yusufa. N bɛ n bolo bɛ yen. O bɛ bɛn. Ni ka sama ka bɔ fasiri di sɛbɛn n bolo ɲɛ fɔlɔ sɔgɔmada in na. An ko a ma le malien. Awɔ. A ka bi bɔli. Fasiri sɛbɛn b'a Egrati Marigo. Marigo a y'a jira k'a fɔ Keriba. Awɔ. A ko min ye i ka dɔn k'a fɔ jamana premier ministre ye bi. Ani jamana maraba n'o ye Asimi Koyita ye. Awɔ. Fo ka taa se a ka ministre de l'administration territoriale ma. Keriba a k'u ka wuli sa ne ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye sa. La prolongation de la transition. Awɔ. Qui en profite? Keriba Samake. Adrien ko. Awɔ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Awɔ. Bi an bɛ yɔrɔ min na i ko bi. A ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kalo 18. Awɔ. Ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan koyi. K'i bolo bila sɛbɛn min n'an k'a ma ko sariti. Awɔ. Keriba k'o ye kalo 18 de di. Awa i ka dɔn k'a fɔ jamana marabakura ninnu ma koyi. Awɔ. K'u ka ayiwa wulikajɔw ni a bɛɛ lajɛlen kɛ. Yaasa baara minnu n'a tɛnkuru la. Awɔ. Keriba olu ka se ka kɛ ayiwa nin kalo 18 kɔnɔ. A ko mais k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi. Awɔ. A ko Sukɛli Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement. Keriba k'u ka fara ka yɛlɛ jamanadenw ma koyi. A bɔ ko 10 a wuli ko 10. Awɔ. Keriba Samake da de bɛ cun a kan koyi. Kosɛbɛ. Awa suri yɛrɛ b'a yɛlɛmisɛnnin b'a kɔrɔ koyi. A ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ date kofɔlenw ye. Awɔ. Awa i ka dɔn k'a fɔ anw kɔni an b'ale respecté. K'an b'a kɛ a kɛcogo la. Awɔ. Date minnu n'o dira jamanadenw ma. Awɔ. Keriba ko k'o date respecté. Parce que sɛbɛn ko min ye Mariko ye. A ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi. A ko di. Sukɛli Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement. Keriba u ye waleya jumɛnw ta. Awɔ. Ni ka date respectélen ninnu minnu bɛ kofɔ la. Olu ka se ka kɛ a kɛcogo la koyi. Kosɛbɛ. A ko o kɛcogo tɛ Sukɛli Kokala Mayiga bolo. Awɔ. O kɛko t'a kɔnɔ. Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ. Awɔ. A ko min ye Sukɛli Kokala Mayiga ye. A n'a ka gouvernement. Awɔ. Sukɛli Kokala Mayiga a nana ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CNT ɲɛkɔrɔ. Keriba ka na ka walanw sɛmɛ. Awɔ. A bɛ baara minnu kɛ. Ka na olu kofɔ koyi.
faraw bɔra n'a bɛ fɛ ka olu kɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a ka waati in kɔnɔ min ye kalo 18 ye Keriba ko a da nana s'a bɛɛ lajɛlen ma a kana ɲinɛ badabada k'a fɔ a bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye transition min n'ale daminɛna Elhaji Ibrahima Bubakari Keita ka fanga bin ni sisan cɛ a ko transition k'a tun ye waati jan kɛ ko ye maa wɛrɛw de tun b'a kunna n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ président Bandaw fo ka taa se Mukutari Wale ma koyi Keriba k'olu ka wuli ka jɔ kɔnɔ kala ma ta ka ɲin sɛgɛrɛ abada k'a ye k'a fɔ ko taaɲɛ b'a kɔnɔ ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw mago bɛ mun na bi Keriba ko o dɔ lajɛlen bɛ se ka kɛ ko ye a ko o kɔfɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transition filanan ye transition kelen kɔnɔ Sogɛli Kuwala Mayiga a ko a nana bɔ ni sɛbɛn min ye Keriba a ko o sɛbɛn b'a jira k'a fɔ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ transition in ye a tɛna da kalo 18 ma ko ye k'o siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen na sabula a yɛrɛ maaw minnu kan k'a baara kɛ Keriba ko olu si tɛ yen bi min ye baara ta ka ɲɛsin baara min b'a jira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sogɛli Kuwala Mayiga a ka kumakan fɔlɔ o kɛra nana kɛ mun ye bi Keriba o de ye nafoloba kulen ye 200 milliards 500 millions 200 milliards 50 millions Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o bɛ bɔ min bi nin kalo 7 in kɔnɔ ko k'o di olu ma a ko o b'a jira sigisigi ma ka da la ka tigɛ a la koyi ko waleya min b'u kɔnɔ Keriba ko jamanadenw y'a ye kaban a ko min ye Sogɛli Kuwala Mayiga ye Keriba Samake a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ élection yɛrɛ bɛ taabolo min kan jamana kɔnɔ ni ministère de l'administration territoriale don wa ni a tɔgɔ ye di élection bunakun kan Keriba min ye a tɔgɔ di seni ye Keriba ko maa t'a dɔn bi min bɛ élection organiser jamana kɔnɔ hali bi o kuma bugulatigɛ ma sɔrɔ koyi bɛɛ de b'i ta fɔla la ale b'a ta fɔ ministère de l'administration b'a ta fɔ gouvernement yɛrɛ b'a ta fɔ président yɛrɛ b'a ta fɔ Keriba a ko hali bi jamanadenw b'a dɔn élection a bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ awɔ phase kelen min kan koyi a phasew cayara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sogɛli Kuwala Mayiga ye ani a nɔfɛmaw bi Keriba a ko kan si t'u da kan jɔlen na koyi min ni maa bɛ se k'i bolo kala k'a fɔ élection ayiwa i ka dɔn k'a fɔ présidentielle a na se ka kɛ ka bɛn ayiwa i ka dɔn k'a fɔ février 2022 ma san 2000 ani san 22 siga si t'o la Keriba ko wulikajɔ si t'u bolo bi min b'o o yira koyi mais i ka dɔn k'a fɔ Sogɛli Kuwala Mayiga a n'a ka suruni koyi a n'a ka yɛlɛni Keriba a ko ni o kuma tɛnkula yɔrɔ yɔrɔ a ko date minnu filɛ nin ye wa an bɛ ninnu respecté koyi a bɛɛ na kɛ ka bɛn a ma Keriba k'o tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini parce que sɛbɛn ko a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ a bɛ segin a kɔfɛ dɔɔni min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ gouvernement de transition ye o ka da la k'a fɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ kalo 18 ye n'o o de kɛra ayiwa bolobila sɛbɛn ye a ko i ka dɔn k'a fɔ kalo 7 bɔɲɔgɔn ko Keriba o tɛmɛn'o la pepepe k'a sɔrɔ olu ma baara in daminɛ fɔlɔ baara daminɛ olu bolo ani bi cɛ Keriba ko foyi t'a yira maa la bi k'a fɔ ayiwa Sogɛli Kuwala Mayiga a n'a ka gouvernement na se ka ayiwa jamanadenw nimisi wasa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin waleya in kɔnɔ la koyi a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Sogɛli Kuwala Mayiga ye a ko waati bɛɛ ale de bɛ maaw rassurer koyi ka maaw hakilila tigɛ ka maaw bila en l'aise k'a fɔ ayiwa élection a date bɛɛ lajɛlen ko a na se ka k'o kɔnɔ a date ko nin digilen don mariko la koyi a ye insistera date in kan de minɛ date ko nin digilen don la koyi waati bɛɛ a bɛ kɛ ka bɛn ma a bɛ kɛ ka ban ma i dun b'a dɔn tigitigi foyi ma labɛn depuis e yɛrɛ nana bi ko foyi ma labɛn Keriba Samake a ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan san kelen bunyanko bi a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transition ye a k'u ma se ka foyi kɛ min ye date kofɔlen ninnu ye ayiwa minnu bɛ sariti kɔnɔ k'o na se ka kɛ a ko bi wulikajɔ bɛ mun de kan ko Keriba ko de prolongation ayiwa prolongation min ye transition ye ka walankata ka dɔ fara kan koyi a ko de bɛ bɛɛ da bi a ko min i ka dɔn k'a fɔ Sheriff Ɲoro Buye Hayidara a ko da sera a ma koyi a ko ninnu bɛɛ lajɛlen b'a yira de k'a fɔ ko janfa k'a bɛ jamana in kɔ koyi a ko bi maa caman de bɛ wulila bi minnu ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ meeting ye ani marche ye k'olu labɛn waati n'a nataw la yaasa ayiwa transition dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na a ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ politiquement min ye gouvernement ye bi
keliba ku bolo bɛ nin jukɔrɔ koyi Kosɛbɛ. u bolo bɛ nin jukɔrɔ bi u bolo b'a jukɔrɔ sini Awɔ. ka maaw tɛngun dɔɔni Awɔ. fo ka taa se ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ an k'a fɔ sa jɔn kɔ a la a tɛna se ka kɛ Kosɛbɛ. a ko sukali dun a k'i jilaja koyi Awɔ. sabula sɛgɛ adamaden ye kumakan de koyi Kosɛbɛ. kumakan n'i y'a fɔ Awɔ. a ko toden don koyi Kosɛbɛ, n'i ye dɔ kosɛbɛ. ta dɔ bɛ na O kɔni. keliba kɔlɔkɛli ko la Mayiga a ka kumakanw k'a bɛ jamanadenw kɔnɔ koyi Awɔ. a ka kumakanw élection a bɛ kɛ ka bɛn nin don in ma a bɛ kɛ ka bɛn date fɔlenw ma Awɔ. a ko a ka dɔn jamanadenw ayiwa o hakili b'a la o miiri b'a la a ko n'a nana kɛ jɛngɛfɛn ye Awɔ. yala ani communauté internationale keliba u na se ka bɛn a la wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o humu kelen kɔnɔna la fɛn min accord d'Alger Awɔ. keliba Samakɛ hali sini maa t'a ɲɛdɔn o fana bɛ kɛ cogo min na koyi o fana kuma de bɛ senna ten Kosɛbɛ. ko dɔ kɛra kuma mugu la sa an ka dɔ kɛ an ka acte posé Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Fasili Awɔ. an y'a sama ni ka bɔ le malien kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili sɛbɛnba Y Mariko Kosɛbɛ. an ka foli b'a ye Akita Fasiri min ni ale tɔgɔ ye ko le témoin. témoin ko Isufa ale ka bi bɔlen o bɛ Keriba bolokɔrɔ yan. a ko di A y'a yira k'a fɔ ko i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko ka dugawu kɛ an ka defu kandidaw ye Awɔ. minnu ni olu bɛ kilasi 9 na ɲinan Isufa ko in ninnu a bɛɛ lagosilen kɔfɛ Awɔ. école-maîtres ka jɛɲɔgɔnjɛkulu fɛ Awɔ. ni o ye collectif des syndicats de l'enseignement signataire du protocole du 15 octobre 2016 Isufa u ye nin ko in k'a lagosi kosɛbɛ u ko di an da sera a ma yan dɔgɔkun tɛmɛnen siɲɛ caman k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la hali ni jo bɛ école-maîtres bolo Awɔ. o fana k'a bila u kunna k'a fɔ ko écoledenw fana ye dɔw denw de ye écoledenw fana ye sini ɲɛsigi de ye n'a fɔra ko olu bɛ u ka wulikajɔ la Awɔ. u ka nafa nɔfɛ Isufa o fana man kan ka dankari kɛ écoledenw ka adamadenya la ka sababu kɛ denmansaw tɛ kɔlɔkɔlɔ nafolo tiɲɛ Awɔ. kalan a siratigɛ kɔnɔna la an bɛ don na i ko bi halisa école-maîtres u b'u ka wulikajɔ la koyi Awɔ. ka kow k'a lagosi ni o ye kalankow ye nka gouvernement ale ka wulikajɔ siratigɛ kɔnɔna la Awɔ. a y'i banban ka i jɔ i jɔyɔrɔ la defu a bɛ daminɛ bi Bi. an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ daminɛ bi k'a kun cɛ sini Awɔ. ni ala sɔnna ma le témoin y'a fɔ cogo min na Mali fantan a 4 Awɔ. ko gouvernement sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa defu ka kɛ Mali fantan a 4 kɔnɔna la Awɔ. mɔgɔ mɔgɔ ni e kɔni bɛ defu ye ni e ye candidat ye ni e ye cɛbɔ ye ko e kɔni i ka kan ka i ka kalan a kuncɛli baara Awɔ. o kɛ bi defu siratigɛ kɔnɔna la Awɔ. Isufa min ye nin wulikajɔ ninnu ye Awɔ. Sokɛli Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye ale yɛrɛ y'a kan di ko ye Awɔ. min ye sujet fɔlɔfɔlɔ ye o lettre ye o n'o enveloppe ye Awɔ. ale bɛna o enveloppe datigɛ bi base kɔnɔ yan o bɛna kɛ a ka ministre fana ɲɛna Awɔ. ministre min ni o ye DDU ye madame Sidibe DDU Ousmane Traoré Awɔ. ale ye ministre de l'éducation nationale ye ko nin ko in kɔni olu kɔni faralen don ɲɔgɔn kan sa Awɔ. walasa ka sɛbɛntiya ka yira fasodenw na siga fosi t'a la defu a bɛ kɛ ɲina Awɔ. a bɛ daminɛ bi k'a kun cɛ sini n'i ye candidat yɛrɛ lajɛ ko candidat bɛ t'i jɔ fɔ mɔgɔ 231 Awɔ. ani mɔgɔ 895 la ni ala sɔnna ma Awɔ. u y'a le témoin y'a fɔ cogo min na Amidu Keyita ale ka laseli don Awɔ. defu ko a bɛ kɛ bi a bɛ kɛ o tuma u ni mɛtiriw bɛnna kelen kan ayi maître olu taara u ka grève la a kɔni a bɛ kɛ olu taara u ka grève la ɔ defu kɔni bɛ kɛ defu kɔni bɛ kɛ a ma ja a bɛ kɛ Kosɛbɛ. a mana ja a bɛ a bɛ kɛ. kɛ a n'a ka di maa ye a bɛ kɛ Kosɛbɛ. n'a man di maa ye a bɛ kɛ Kosɛbɛ, o t'o ye sa wa dɔ kɛra sa Isufa dɔ kɛra an ka si Awɔ. k'o lajɛ Keliba Isufa babu ɲanna n bɛ n bolo yɛlɛma lob Awɔ. a ka bi bɔli Fasili Sɛbɛnba Awɔ. mɛmɛ Sanogo Sanogo a y'i bolo ɲɛsin a ma koyi Keliba Samakɛ Isufa. a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ san 2000 ani san 10 ani san 2000 ani san 16 fo ka taa san 2000 ani san 13 Awɔ. ka taa se san 2000 ani san 20 ma Keliba Samakɛ an ka jamana kɔnɔ bi Awɔ. a ko jɔn de bɛ ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ barajugukɛlaw jamana jugu jɔn de bɛ k'u kɔkɔrɔma don Awɔ. qui protège donc le clan Ibeka paf 7 ans de pillage des Awɔ. ressources publiques kosɛbɛ kosɛbɛ Keliba Samakɛ Isufa Fasili Sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Awɔ. a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ colonel Asimi Koyita a n'a nɔfɛmaw a waati CNSP
kɛlɛba samakɛ a k'u nana dankari fanga la fanga min ni jamanadenw yɛrɛ wulila ka gongon ci a nɔfɛ koyi fanga min n'ale tun dɛsɛra ka ban fanga min ni jamanadenw tun y'a dafiri koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Asimi Goyita n'a nɔfɛmaw ye a ko uti kalo tile 18 san 2020 u nana fanganin tɔ ka ɲɔnti ka labin koyi o fanganin binnen kɔ bi kɛlɛba samakɛ k'olu jɔrɔlen don u sirannen don koyi san 1 bɔɲɔgɔnko kɔfɛ kɛlɛba a ko min ye nin tiɲɛnikɛla ninnu ye maa o maa n'ale tun bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar fanga kɔnɔ ka jamana in dafiri ka nafolo taranki kɛlɛba samakɛ a ko bi olu de bɛ wuli ka jɔ la koyi min ye ayiwa i ka dɔn ka élection nata ye labɛnw sabatilen don bi a ma jɔlenw yɛrɛ olu yɛrɛ don koyi jamana nafolo sonyɛlen b'u kun kɛlɛba samakɛ a ko bi ko a si tɛ yen bi min n'a bɛ jɔrɔ hali dɔɔni k'i da k'i miiri hali dɔɔni u ye tiɲɛni min kɛ jamana in kɔnɔ san 7 kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u t'ale jɔrɔlan koyi minnu fana nana ayiwa i ka dɔn ka fɔ jamanadenw ka fanga tɔ dafiri ka ayiwa ninnu maa ninnu gɛn ka bɔ fanga la kɛlɛba ko jɔn de bɛ ayiwa olu kɔkɔrɔ jɔn de b'u bolo yen bi o fanga kura in kɔnɔ min n'a bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a nɔfɛmaw kɔkɔrɔma donna koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi min ye maliyɛn ye n'o ye jamanadenw ye kɛlɛba ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ wusulen don hakiliw carilen don ka nin ko in jate minɛ ka dɔn k'a fɔ tiɲɛniba caman de kɛra jamana in kɔnɔ tiɲɛniba minnu n'a ma dogo abada a ko faama o faama tɛmɛna Mali kɔnɔ yan Elhaji Ibrahim Boubacar ka san 7 a ko a tiɲɛniba k'a barika bonyana kojugu a barika bonyana fo k'a bɔ dogo la fɔlɔ maaw tun bɛ ayiwa sika fɛn dɔw de ma mais ka réalité kɛlɛ ma cɛki a k'o kɛra Elhaji Ibrahim Boubacar ka san 7 de kɔnɔ minnu ye tiɲɛ ye minnu kɛra kɛnɛ kan k'a dɛngɛniya kɛlɛba k'a bɛ taa bolo gosi yɔrɔ jumɛn na fɔlɔ o de ye k'a dɔn k'a fɔ jamana ka soba minnu n'olu kɛlen ka suguba lamini kɛlɛba k'olu feerela cogo min a ko a ko ma dogo maa si la jamana kɔnɔ u ni opérateur économique jɛnna ka janfa min kɛ jamana la kɛlɛba k'a ma dogo o ye opérateur économique kelenw kɛlɛba olu bɛ politique mɔgɔw kɔkɔrɔ bi k'u kɔrɔma don n'o nafolo siyɛnniw ye a ye taa a ye ninnu gɛn ka bɔ fanga la joona a ye u gɛn yɛrɛ de minɛ an ka se ka ayiwa an ka tɛmɛ n'a ye an tun bɛ diya min na an ka tɛmɛ n'a ye o t'o ye sa wa an ka foyi tɛ fantanw na an ka foyi tɛ jamanadenw la kɛlɛba samakɛ relèvement ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ avion coulé au sol avion du chef de l'État kɛlɛba ko nin c'est des centaines de milliards min bɔra jamana wa ne ba kɔnɔ min bɔra fantanw ka ayiwa tɔɔrɔ ni gɛlɛya kɔnɔ min bɔra fantanw ka dɛmɛ kɔnɔ k'a ɲɛsin jamana ma o nafolo ka se ka tarangi ten k'a tiɲɛ ten a ko fanga kura maaw a ko Mali kura a ko a tɛ se ka sigi ni ninnu ye dɛ maa minnu ye nin tiɲɛnibaw kɛ bi olu de da bɛ Mali kura ko la a ko min ye impunité ye sa kɛlɛba ko ɲɔ ɲalen don bi dɛ a ko ka bɔ uti kalo tile 18 san 2020 ani bi ma a ko foyi ma ta ka ɲɛsin ninnu ma jamanadenw bɛ se k'a fɔ yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ nin transition ka Malikura ko min bɛ fɔ la kɛlɛba ko a ko b'u kɔnɔ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ɲɛ tɛ foyi la bi min bɛ Malikura ɲɛ yira n na koyi l'impunité a ko kɛlɛba ko olu de bɛna kɛ Malikura ye wa maa b'a yɛrɛ ɲininka koyi hali bi nin maa kelenw kɛlɛba samakɛ a ko siga si t'a la koyi wa ni élection n'a nana se ka kɛ nin cogo la ten ka jamana dafirilen to ten ko a nata ka di ninnu de ma koyi ni maa kelen n'u ka mugu don koyi u na jamana minɛ tuguni kɛlɛba samakɛ a ko yala i ka dɔn k'a fɔ an ka jamanaba in kɔnɔ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ cakɛdaw ye cakɛda minnu n'olu sigilen don bi nin n'a waleya sugu a kɔni ma n'an k'u ma ko le bureau du vérificateur général faut que tasser lutte contre l'enrichissement illicite l'office central de lutte contre l'enrichissement illicite faut que tasser ayiwa cellule d'appui au service de contrôle de l'administration faut que tasser cellule nationale de traitement des informations financières et le pôle économique kɛlɛba k'olu ka baara bɛ kɛ min ye jamana kɔnɔ ka sɛbɛn bɔ k'a di tiɲɛniba kule ko des tonnes de documents concernant ces gens-là ni maa kelen ninnu u ye tiɲɛni minnu kɛ a ko a document a tonnes de bɛ yen kɛlɛba k'o dalen to olu bolo kɛlɛba ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye ko gouvernement kura bɛ yɔrɔ min na ko bi n'o ye transition ye a ko a bɛ ɲininkali tɔ min halisa ko ye jɔn de bɛ ka ninnu kɔkɔrɔma don jɔn de b'u jukɔrɔ n'u tɛ siran u tɛ tamakiya
ko ka bɔ ko fɔ jamanadenw ye koyi jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ e k'a dɔn k'a fɔ Malikura Keriba ko a nacogo in fɔ ayiwa a b'a sen kelen kan k'i cuncun ka na koyi Malikura a tɛna nin cogo la Fadili an y'a sama ni ka bɔ lobu kɔnɔ a ka bi bɔli Mɛmɛ Sanogo an ka foli b'a ye kosɛbɛ an bɛ taa ni Karim Keita ale ka kunnafoni dɔw ye Isufa halisa nin ye Malikura baaraw ye koyi min ye Karim Keita ye an ka député kɔrɔ don wa an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ o den don Karim Keita ale jukɔrɔma donnen ni kumakan ye yan kumakan min ni o bɔra a jukɔrɔdon jɛkulu fɛ n'o y'a ka avocat ye koyi ko Karim ko cɛ bolilen tɛ ko Karim ko a ma boli koyi nka an bɛ don min na ko bi ko n'i y'a jateminɛ le témoin ale y'a fɔ cogo min na ko Karim ko gwalen don a kɔ koyi n'a ma ɲa ko Interpol ale ye cikan bila ko ka Karim k'ale minɛ ni mandat d'arrêt international ye a ka avocat de filɛ ka nin sɛbɛn in ci o pôle économique Interpol kelenw ma ka yira k'a fɔ ko Karim ko mɔgɔ bolilen tɛ ko min ye journaliste Birama tununi ye Birama Ture tununi ye ko u k'a bila u kun na ko nin ko in kɔni ko Karim yɔrɔ dɔnnen don koyi le témoin kɛra k'a yira k'a fɔ o la ko u bɛ ka nin fɔ ka sababuya kɛ Karim k'a b'a fɛ ka tagabolo wɛrɛ yɛlɛma a ka kow la ko Karim k'a b'a fɛ k'i kunda arabula kan koyi ko kunnafoni yera kɛrɛfɛlaw la ka yira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita k'a tagala ye a ka furakɛliw senfɛ arabula ni ani olu ɲɛmɔgɔw ka di ko a bɛ komi u ye bɛnkan dɔ de ɲɛɲini u ni ɲɔgɔn cɛ walasa Karim a ka bɔ Côte d'Ivoire koyi k'i kunda arabu ka jamana kan ka ti i ma dogo ye ko ka sababu kɛ ko Karim ko a bɛ bolo min ka Côte d'Ivoire ko a lakananiba tɛ yen kosɛbɛ i janko u ye Ivoirien ka cɛ belebele min minɛ Mali kɔnɔ yan ka o lataga Côte d'Ivoire ko fɛnɛ b'a yira k'a fɔ ko n'an y'u ta minɛ k'a d'u ma k'u fɛnɛ k'an ta minɛ ka d'an ma Karim a n'a somɔgɔw a n'a ka avocat u sɔn bɛ nin ko la sa o de kosɔn u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɛ Isufa walasa Karim a ka se ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan k'i kunda yɔrɔ min kan n'u b'o yɔrɔ wele ko Émirats Arabes Unis walasa u ka taa a la dogo ye o t'a a ka cɛkɔrɔba furakɛyɔrɔ ye sa olu tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo yen wa nin gindo in o de bɔrɔtɔlen filɛ nin témoin fɛ koyi o kɔrɔ ko ni an ka wulikajɔ tigilamɔgɔ n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a kow la teliya u bɛna Karim a bɛna tila u la dɛ a bɛ latunu sisan an bɛ tila k'a ɲini ka dɛsɛ Fasiri an y'a bɔ le témoin ale ka bi bɔlen kɔnɔ le témoin Keriba a jo don koyi Keriba a jo don k'a tulola sɔn min kɛ sabula ninnu u fɛrɛ ka bon kojugu minnu b'a yɛrɛ bolokora olu ma se ka minɛ fɔlɔ walayi nafoloba jamana wɛrɛ la min bɛ jamana wɛrɛ la ko o labɔ parce que an ye Ivoirien ka ta dɔ minɛ an m'o fɔ don k'o d'u ma n'o tun ye maire kɔrɔ ye ale ye Soro Guillaume dɛmɛbagaba ye o minɛna k'o d'u ma galamu ni kalakala ka kɔnɔ ten maa t'a ɲɛ kelen dɔn pour que Karim fana ka na kosɛbɛ o ta in de filɛ k'u lasɔmin nin olu lasɔmin k'a laboli Keriba babu ɲana ale bɛ le lobe a ka bi sɔgɔmada in labɔli Fasiri tɛmɛnbaga Janguru a ka bi sɛbɛnni a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Keriba a ko jamana janfabaw maa minnu n'olu t'a fɛ Mali in ka suma abada Keriba k'u farala ɲɔgɔn kan ko tuguni koyi fangakɔrɔ binnen a ko dugutigi kɔrɔ binnen k'o tɛ dugu ɲalen fɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye uti kalo juillet kalo tile 26 a ko min ye parti politique dɔw ye parti politique minnu n'olu jɛla ka Alhaji Ibrahim Boubacar Keïta ma a ka fanga kɔkɔrɔma don Keriba sigasi t'a la Mali kɔnɔ laji ou rien a ko minnu y'o kumaw fɔ ka wuli ka jɛnbew fɔ fan bɛɛ jamana a ka bɔ nɔgɔ la a ka kɛ fɛn ye a ko a bɛ laji de bolo bi Keriba k'u taar'u fara ɲɔgɔn kan tuguni koyi u taar'u fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn k'a fɔ juillet kalo tile 26 min ye hôtel de l'amitié kɔnɔna ye ka taa kɛ k'u fa dewu a ko maa kelen t'u la min tun b'u jɛ a parti kɔrɔ n'olu lajɛra ka jamana in dafiri san 7 in kɔnɔ Keriba k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u jatigɛlen u sirannen koyi an ka nin ko in pali joona pali ye jumɛn ye Keriba jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi u t'olu ka sira ye jamanadenw bɛ tɔɔrɔ min na bi mɔgɔ tɛ se ka sugu jɔ bi nafolo tɛ jamana kɔnɔ dumuni yɛrɛ tile 3 a tɔgɔ di dumuni ko 3 o yɛrɛ sɔrɔ ka go maliyɛnw bolo bi
keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin leader politikiw minnu n'u ye jamana in mara kɔrɔlen a yurugu ani a gɛlɛya kɔnɔna la keriba k'olu de t'a fara ɲɔgɔn kan tuguni koyi ko siga wɛrɛ t'a la kan wɛrɛ si t'u da élection jamana ka gɛlɛya bɛɛ ka ye ka to yen an ka taa élection na jona keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a k'u da ni communauté internationale da bɛ file kelen na nin na koyi ka se k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ a ko min ye sariti ye ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sigila k'i bolonɔ bila la koyi k'a fɔ élection a bi kɛ ka bɛn min ye jamana ɲɛmasigi ye ka bɛn ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ février 2022 ma keriba a ko ninnu ka wuli ka jɔ bi awa jamanadenw u ye ɲagami minnu da jamana kɔnɔ u ye tɔɔrɔ minnu da jamana kɔnɔ yaasa bolo kana k'u la koyi ka se ka nin de walawala joona ka maaw gun joona n'u ka hakilinaw ye yaasa an na se ka taa élection na cogo min na keriba olu ka tiɲɛniw u na sutura jamana kɔnɔ a ko min ye e ka dɔn k'a fɔ transition ye bi keriba k'u kan k'u sɔɔni da kan koyi ka nin ko in k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi keriba a ko ni jamana n'a wara nin cogo la ka élection kɛ nin cogo la i ka dɔn k'a fɔ jamana bɛna bin ayiwa ale maa kelen ninnu de da koyi ko sikasi t'u la c'est les hommes puissants du pays ni don bɛ ko homme puissant keriba ni élection kɛra homme puissant bɛ tɛmɛ dɛ nafolo puissant b'a bolo maliyɛn ninnu ɲɛ tana ye wari ye 400 1000 an ɲɛ tana o ye yɛlɛfere san 5 yɛlɛfere kiriba sɔgɔ parce que les sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko n'i ye ayiwa ninnu ka bataki bɔr'u bolo bataki min n'a bɛ fɔ a ma communiqué koyi communiqué kalanna ni cɛba min bolo Musa Mara a ko bɔra ka communiqué kalan koyi a ko n'i ɲɛ bila communiqué in na a n'a ni ɲɔgɔn cɛ la kiriba k'i b'a ye k'a fɔ kiriba jatigɛ dan don koyi siran de don wa i ka dɔn k'a fɔ a ma ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kiriba k'u ka audit kan ka kɛ koyi u ye baara min kɛ Laji ka fanga kɔnɔ Laji min n'ale ka tɛ jamana la koyi mugu ka cɛ ka d'ale ma n'a ka denbaya awa ninnu yɛrɛ fana k'u tɛgɛ nɛmu koyi a ko o Laji ka fanga kɔnɔ a ko ninnu u ka élection u ka audit kan ka kɛ koyi k'u fɛsɛ nafolo a taara cogo di jamana kɔnɔ jamana mara u bolo nin waati in kɔnɔ cogo ji keriba ko kan ka fɔ jamanadenw ye fɔlɔ yan'an ka malikura ko fɔ yan'an ka ɲɛsin élection ma koyi keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ninnu ka jɛkulu bi ko janfa jɛkulu don koyi jamana janfa jɛkulu n'i y'a ta k'a lajɛ a k'u yɛrɛ ka sɛbɛnw kɔnɔ keriba min ye article 3nan ye a ko b'a yira de dɛ keriba samakɛ foyi tɛ jamana kɔnɔ bi ni nɔgɔya tɛ foyi tɛ jamana kɔnɔ bi fo an ka taa élection na dɔrɔn ka président kura sigi président kura min bɛ sigi keriba o y'u nɔfɛ maa ye koyi u n'u jɛkulu ko i ka da la k'a fɔ Laji taara Laji nana ni élection kɛra nin waati in na a ko Laji taara Laji nana Fasili a y'a sama ni ka bɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ lobu kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili sɛbɛnba Jankuru an ka foli b'a ye kosɛbɛ communiqué kelen bɛ n bolo o ye halisa k'a da lamɛnbagaw tulo kan Yusufa an mago bɛ dɛmɛ na ka sababuya kɛ diɲɛ ye yɛlɛma ye an bɛ to k'a fɔ yan sanga nin waati min ye an ka kuranko ye Yusufa facture kɔni o cayalen b'an bolo kɔrɔ yan ni anw yɛrɛ ka welewelema dakan ye lamɛnbagaw ka an dɛmɛ baɲumankɛw ka lajɛ ka an dɛmɛ walasa an bɛ se k'an ka kuran facture k'u sara ka sababuya kɛ arajo kɔni an bɛ yan a bɛɛ ka bila la an bɛ ɲɛnajɛ fɛn don an bɛ mago ɲa fɛn don kuran min bɛ jɛn'a la manamana ko tɛ o gɛlɛya kɔni de b'anw kan bi an kɔni an bɛ dɛmɛ ɲini limanaw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa an bɛ se k'an ka facture ninnu k'u sara minnu bɛ se k'an dɛmɛ u bɛ se ka na radio fréquence yɛrɛ la yan nana ɲɛmɔgɔyaso la yan ni mɔgɔ min ko Kajatu walima Yasini Dawu i bɛ se k'i ka dɛmɛ lase n'ala sera anw ma an n'a lase ni maa min b'a fɛ ka Keriba yɛrɛ wele sa u bɛ se ka Keriba wele 76 11 81 91 siga t'a la faamuyali ko ɲuman k'o da nin laseli kosɛbɛ Keriba Samake a ko i ka bana n'i y'a dogo